Ambalima bamanankan mena foli ani wala nyimando be kata au bela jilima malikono ani malikoka ka fonya na obisimla ka do kibaru sorolim keneka mimi na wala li chamanke awi mali ministry mini okacha benendo jamana gouvernement ka babu sentigama ministry Amadou Koita ya ka dogo kunula dala kuna fondi kena sigi senka jamana gouvernement ka kuna foni soro soba konana ministry munu ni ulukumba kerefe kuna fondi kene ka wala saka sika kene nyemaya oyi surasi ani surasi koroka ministry chena kulibali ka fara adamadion uluka lapasa ministry ka uluka hake lapasa ministry ka kulibali ka jatu sangari dasera korofo chama ma kuna fondi la unyakoro anga jangu lula jengo fe ni ladala kuna foni kene mi sigira nabe bulura doko kun kono jamana gouvernement ka babu sentiki fe dasera dakun sabade ma akene kono dakun folo obe talike jamana ministry soma minga baraw be nyesi jamana finintigila kaw uluga kunya nyabolima wala likera osira kan kasara min kera jura dogokun temini ninga jamana din wele uka jalagi dabla ka nyesi anga finintigila kaw ma wele akoy ngwe ko mona asoro ne kunte dugula nale ye mali sorati nyamgo nyininga ukon jorala ko ni bo kera nga ni bo ngera mami fe mami ni bora yere ani ni bora chogo mununa ulu maseka franfasia sorola o kama mami nga bara ye ka segelike ka do mi ngera mami nyake ayake chogo mina nyi o ma masina obla o chiwala abu fo ma ko kana ko procureur militaire mo do be ka fo ko mali sura su nyesi be flawe redima ko mali sura su te flaw fe wa mali gouvernement era te flaw ça que tu dis ça mali gouvernement te flaw fe mo flaw be gouvernement ne gouvernement ta flaw bala ni tara se gouverneur a flaw be ni tara moti u be ni tara armée la u be anga armée anga kamem nampala flaw be anga kamem be bulike si flaw be anga kamem be gawo flaw be ni mali ta fa wo fa flaw be kuna funi min blala hadamadiya demeje kulu fe ni we human rights watch nabe talike hadamadun ko hake burujalila o fana kera adama babuye ministry minga baro be nyeshi hadamadiya hake topotoluma maître Kulibali Kadija ale kan yafolike samba fla an tan wulula septembre kalola anga tomba do be no americain tonde do munumbe adamadiya hake la kanali la fasalike o tomba inde kunya papier do bo nabe foko rapport o rapport kono o kunye kuma do fo anga sordasuma kanga sordasu kele yoro layi kanga sordasu bagara mo do ma ko ka mo do anga mo jamana den do munu sente kele la ko bagara wulu do ma ko kulu faga ko ka nyangata kula ko kula tunu ani ko wero ko kuma intetien donc bine kuna na kana odi fa ye commission min kun sigira ministère des forces armées fana fait sodasu ni gendarmerie ni tribunal militaire ulu de OK ou maseka ni kuma nu ou maseka a fait quoi a prévu quoi donc on sait ka foka foko ko anga sodasu ye ninge parce que a seriata la mai halsa enquête ou besena dakumi metalike ministre ka nyon yela gouvernement ka babu sentigi ya jira o sira kan Amadou Koita kuye jatemineke ka nyeshin hakina nani ma minu taraka do bala bataki nani gouvernement de jatemine a bataki bebe kuma jamana nyeta kan a bataki bebe kuma jamana ka soro kan a bataki bebe kuma jamana denw be se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o de sen fɛ an ka ministre min jɔlen bɛ min b'an ka nafolow baara a y'a ɲini gouvernement fɛ pɔn sabanan min jɔra k'a daminɛ pɔn sabanan n'i jiginna ka na se fo Yirimajɔ bɛɛ b'a dɔn bi gɛlɛya b'a kan kosɛbɛ o de kɔnɔna na laɲini kɛra gouvernement fɛ ka sɔn k'a fɔ o sira ni sira fila bɛna dilan la fila taali fila seginni k'a daminɛ pɔn sabanan na ka na se fo Yirimajɔ an sera Yirimajɔ fana baara bɛna kɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko échangeur n'o ye ka yɔrɔw jɔjɔ pour que ni mɔgɔw sera yen mobiliw sera yen nɔ u kana se ka koron siraw ka se ka dayɛlɛ o fana senfɛ fana baara wɛrɛ bɛna kɛ tuguni o ye mun ye Tour de l'Afrique bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn ka na se ka bɔ yen ka na se fo RN6 an ye sira min fɔ ni échangeur bɛ jɔ yɔrɔ min na a bɛ t'i jɔ kilo 6 ani kilo 5 o fana bɛna dilan tuguni k'o fana kuraya ka yelen k'a kan ka baara caman kɛ min bɛ se ka maliyɛnw lafiya a baara musaka bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyari 30 ani miliyari 2
ani miliyari 200 ani miliyari 91 donc a dira société ma an b'a fɔ ma ko Razel nafolo min fana bɛna don a la an y'o de fɔ waati nin na a bɛ ɲini ka san 2 bɔ baara caman bɛ ka kɛ Mali la siraw caman bɛ ka kɛ Mali la bi a siraw bɛ a musakaw bɛ ta an ka jamana nafolo de kɔnɔ o fana senfɛ a tilala ka laɲini kɛ fana ni sira dilanni kalifala société la a ka kan maa fana ka sɔrɔ ye min b'a kɔlɔsi pour que baara min kalifala la ka se k'a kɛ ka ɲɛ o de senfɛ an ka bureau d'étude dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Sira ale tɔgɔ ye Sira donc olu ka baara bɛn b'o ma a ye laɲini kɛra fana k'a fɔ ko ninnu ka kɔlɔsili ka kalifu ma o fana sɔn kɛra o ma o musaka bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani miliyari 150 damadɔni ma a ye bataki sabanan fana laɲini kɛ gouvernement fɛ o ye jumɛn ye baaraba min bɛ ka kɛ région fɔlɔ la n'o ye Kayi région ye bɛɛ b'a ka ta Kayi ka taa se fo Sadio la a baara tɔ kan ka continuer ka taa fo Keɲeba nka min fɔlɔ daminɛna o ye Kayi Sadio la ye o fana kɔfɛ ministre de l'économie financière laɲini fana kɛ BCEAO y'a ɲini u ka taabolo la u ka dɔ fara u ka baaraw kan k'a fɔ k'u bɛna banque misɛmaninw dɔw jɔ jateminɛw kɛlen ka région tɔ jateminɛ a fɔra ko bi ko ka Kayi de ka sugandi hakɛto bɔla sallallahu alaihi wasallam baara in senfɛ kunnafoni ɲininaw la dɔnniyara minisiri ɲama a b'a fɛ ka baara minnu boloda an ka jamana kɔnɔ n'u k'o ma ko politique générale n'a a bɛna taa o kɔrɔfɔw dajira an ka jamana wasabulon kɔnɔ ka bɛn juma avril kalo tile 20 sanga dɔ fana taara ka miniti 1 tasibila kɛ k'a ɲɛsin maa 257 ma minnu tora avion bin na Algérie jamana kɔnɔ kasangani an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka sanayɛlɛn san kunbɛ ye silamɛya dɛmɛtɔn ansaru olu ka kuluba u ye wajuli kɛnɛba dɔ sigi sen kan ka ɲɛnamaya o kadara kɔnɔna na wajuli kɛnɛ a ɲɛnamayara an karamɔgɔba a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara de fɛ wajuli kɛnɛ min ni a ye mɔgɔ caman de bisimila silamɛ ɲumanw na minnu bɔra ka caya ka na hippodrome ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba sanfɛ Bamakɔ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Alakira Muhammadu kisi ani nɛɛma b'a ye a ka sanayɛlɛ o ye daliba masa ka bonya ye ka kɛ a ka kira ye walasa a ka taa ɲɛ da ale Ala ka kabakow kan sufɛ tagama ye a kɛra kira fɛ ka bɛn ni arajabusu 27 ye o de kadara kɔnɔ donba in a san kunbɛ bɛ ɲɛnamaya alisilamɛw fɛ diɲɛ fantan ani 4 kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru an'u kunkilenna a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara wajulu kɛnɛ belebele bi labɛn olu fɛ i n'a fɔ ladalako la ka bɛn ni su in ye bari sabula ka d'a kan suba don maa sɔmɛnenw bolo su in na an bɛ suba la an bɛ Isra Miraji su de la n'o ye alakira ka sanayɛlɛ hippodrome balontan kɛnɛ kan yan su in na Mali silama bɛɛ ani diɲɛ silama bɛɛ nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw nisɔndiyalen b'u bolo ka satan ansɔr dini islamiya ka bolo kan kosɛbɛ ka sababu kɛ kira ka sanayɛlɛ an b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye fɛnba min ka an ye n'o seli ye o sɔrɔla ni sanayɛlɛ in senfɛ Allah b'a ko sanuya bɛ masa ye masa min y'a ka kira suratama ka bɔ Maka ka taa Betel Makdisi la tila ka yɛlɛnna ye ka taa yɔrɔ la min ka di ale Ala yɛrɛ ye donc Ala ye ɲɔgɔn yew kɛ o ɲɔgɔnyew kɔfɛ an bɛ seli min na inshallah o sɔrɔla o de senfɛ Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ala ka ɲɔgɔnye kɔfɛ Ala y'a bonya ni fɛn min n'o ye seli ye ka seli d'a ma ka na di mɔdɔman dɔw ma ni Ala sɔnna su in na Ala y'o bonya n'o kɔrɔta min kan ka kira ye ka sanayɛlɛ an bɛ ya su in na de ka na Ala fo ka Ala barikada ani an yɛrɛ nafa min fana sɔrɔ a ka sanayɛlɛ la n'o ye seli dili an ma ka na Ala barikada o de kama nin waati mana se kuma o kuma an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara a bɛ nin su in ɲɛnamaya ni silamɛw ye ka Ala kira yɛrɛ nakun ani Ala kira yɛrɛ ka mission ye fɛn min ye k'a yira silamɛw la ni silamɛw kan ka jogo min ta ani silamɛw kan ka baara min kɛ Ala kira nakun na ka bɛn ni lahɔrɔma su in ye baara caman de bɛ minnu kanunen don nka Ala kumabaw o ye bato ani ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ka sew ka dɔgɔ baara min kanunen don ka kɛ nin su in na o baaraw ka ca ka nafulaw caman kɛ Ala ye o b'a la mais baara min ni a nafa bɛ maa wɛrɛ sɔrɔ o de hɛrɛ ka bon kosɛbɛ ka sɔrɔ min bɛ da e yɛrɛ kelen ma ye min ɲininen don silamɛw fɛ nin don n'a ɲɔgɔnnaw fɛ toujours silamɛ ka laada ye hinɛ silamɛ ka laada ye sarakabɔ ye silamɛ ka laada ye funesiriya ye mais nin su n'a ɲɔgɔnnaw fɛ balimakɛ ka balimayaw tugu ka fantanw la hinɛ mɔgɔ minnu bɛ ni kamanagan b'u la Ala kɛra ka sanayɛrɛ yɛrɛ bonya kama o tuma na ka fɛn k'u ye fɛn min b'u dusu suma fɛn k'u ye fɛn min b'u nisɔndiya ka silamɛya ja don u la ka silamɛya nege don u la vraiment o ye fɛn ye su in na minnu kanu don kosɛbɛ o de ye sarakatu ye wajulu in a kɛra kɛnɛ ye alisilamɛw bolo ni ka dugawu kɛ an ka jamana ye bɛɛ ni kelenya ani kolosuma o bɛ se ka segin a kɔnɔ cogoya min na
Kaina ala fe ya rabbi anga jamana en ala ka kolosuma jamana ala ka hera di ama ala ka jamana kono don kambe ala ka ambe nyuman se kata so ala ka san chama irana kirana so dinge san man ko son ankara mo yere horoma ko son soli ala rasulullah suin kara sanayele ala kira ka sanayele ka se amma daba mayoro la ala ka ko bunyan kama ala ka anga jamana korota de gum be jamana kono ala ka wili ka boy ala ka ansaru deme ala ka ansaru deme bagaw deme karam waydra yere ale muye sababu nyumay ka jamana ka fitina belajele faga ka balawu belajele nyoni ka boy ale sendale be dinga min dala ambe duwo de ke ala ka sento dinga dala ala ka fangase abi fe jamana ka ke chogom na yarabi ala ka kete jugum fana munum be nolu ti fe ka jamana ka nye amba yini ala fe ala ka kungo da olu ka nyina jamana ko ala ka hera chaman ke islamoye ala ka hera chaman du jamana ko no ala ko ka kira kanu ko son solli ala muhammad kabini shu kun folo la Sherifo Ahmed Tijani Haidara o kɛra maa fɔlɔ ye mun y'a da don su in a bonya ni a karamaw la. Kuranɛ kalan kɛnɛba dɔ sigira sen kan Wɛnzɛn dugu o misiriba kɔnɔna na walasa ka se ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin Manden commune olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Kuranɛ kalan kɛnɛ a sigili bi don kadara min kɔnɔna na o ye u ka commune u ka furancɛrɛw fanga olu ma ɲɛmaw ka foroba sigili ye. An ka jɛ an k'o sɔrɔlenw lajɛ. Commune Manden cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a kɛ dugawu don ye ani alikuranɛ belebele kalanni ye ka ɲɛsin jamana ma ani commune Manden ma min bɛna kɛ sababu ye k'u ka ɲɛmɔgɔ kuraw n'an b'u wele ko autorité intérimaire k'u ka baaraw bolo don ka d'u ma ni ala ka kuranɛ belebele kalanni ye. Donc bɛɛ y'a yira ko vraiment dugutigi nin diyara n ye a bɛnna ma o tuma an b'a ɲini ala fɛ nin ka kɛ sababu ɲuman ye ka na se an ka commune kɔnɔ ka na ni bɛn nin créer an ka commune kɔnɔ gendarmerie bɛ an ka commune kɔnɔ a nakun tɛ don o don a y'a dabila koyi a nakun ye an ka basigi olu ka basigi mais n'a fɔra ko bɛ commune kɔnɔ ko don o don taa an fɛ kɛlɛ bɛ yen nafa tɛ o la. ka da la ka fɛn dɔ kɛra an bɛ ka fɛn dɔ kɛ commune kɔnɔ bi a ma deli ka kɛ parce que commune a mɛnna dɔɔni gɛlɛya kɔnɔ bon mais o politique mɔgɔw ka ko ye an dugutigi ka fɛn ba t'o la mais a ka d'an ye commune ka basigi donc an ka coordinateur u ye laɲini kɛ u nana fɔ ye k'a fɔ bon vraiment u b'a fɛ ka courant jigin kɛ dugu commune ani jamana yɛrɛ ye. Commune Manden n'a bɛ taa dugu 25 la ka fara buguda belebele 8 kan bi gwɛlɛya y'u sɔrɔ ɲɛmɔgɔ kunda n'o kɛra sababu ye ka gwɛlɛya caman don u ka baaraw bolodacogo la minnu bɛ tali kɛ marabolo baaraw kan n'o kɛra sababu ye ka ɲɛmɔgɔ kura ninnu nati an bɛ minnu wele ko autorité intérimaire. Bon hakilina min nana an ka dugutigiw ka hakilina ɲuman ani alimamu fɛn min ma deli ka kɛ an ka commune kɔnɔ o ye nin de ye maire bɔra k'a fɔ kaban ko nin bɛna kɛ laada ye o ye engagement talen ye dugutigiw ye olu bɔra ka nin kɛ a tɔ ye jumɛn ye ko bɛn ni sabati ni fɛn ka na ladamu ka na jamana kɔnɔ o ma kɛ an ka commune dɔrɔn o y'a kɛ maliden bɛɛ ye bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya caman b'an ka jamana kɔnɔ bi o la an bɛ profiter ka micro la k'a fɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a nɔgɔya ala ka jisuma ka fura ye donc an kɔni pɛrɛnnen don k'u accompagner u ka hakili ɲuman in na an ka commune ka ɲɛtaga tɔgɔ la masa in kuranɛ in kalanni kɔrɔ kɔ ala ka basigi la na an ka commune kɔnɔ ala ka lafiya la na an ka commune kɔnɔ ala ka lafiya la na an ka jamana kɔnɔ. Ne hakili la bi ye don kɛrɛnkɛrɛnni diɲɛ bɛɛ bolo ka sababu kɛ bi ye donba ye an hakili la an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma bɛ o ka sanayɛlɛ anniversaire de bi ye o don kelen de fana la n ko tuguni an ka commune mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ kuranɛ kalan kɛ ka ɲɛsin an ka autorité ma bon ne bolo nin ye donba ye anw bolo yala bi an bɛna kuranɛ kalan min kɛ nin kɛnɛ kan ala ka kan an ma duwawu ye. Autorité intérimaire ninnu n'olu ye ɲɛmɔgɔ kuraw ye commune Manden kɔnɔ u dalen b'a la k'a fɔ ko gɛlɛyaw ka caya ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw cayali ye u ye u kale ko ni ala sɔnna ma olu na u jɔyɔrɔ fa danaya min dar'u kan u n'a minɛn fa ka tila ka wele bila commune denw ma bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka se ka commune yiriwa. kuranɛ kalan a bɛ tamasiyɛn min yira ko bɛn bɛ commune kɔnɔ parce que commune dugu 25 de don a dugu 25 bɛɛ dafalen mɛ a alimami na a dugutigiw o b'a yira k'a fɔ ko bɛn de bɛ commune kɔnɔ donc an ka baara ye mun ye sisan an ka n'u jigilatigɛ parce que ni u ye kuranɛ kalan
ko ka an ka baara ka sankɔrɔta ko commune ka kisi ko jamana ka kisi k'an ka région ka kisi k'an ka cercle ka kisi donc an mun ye u ka baarakɛdenw ye an man kan tɛ k'u jigilatigɛ parce que kun de b'a la kuranɛ kalan kun de b'a la donc o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ala an ka don ala ka bila kɔnɔ parce que kuranɛ b'o de yira k'o kalan o kɔrɔ k'an sɛbɛnna kuranɛ la. An bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ko u ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen tali ka ɲɛsin dugawu ma ani alikuranɛ belebele kalanni ka ɲɛsin jamana ani komini ma ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna waleya ka ta komini manden denw fɛ min hakilina ɲuman bɔra dugutigilakaw ani alimamuw na a kɛra nisɔndiya ani wasa ye an b'a fɔ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Kalanbulon min ni a kun sigira sen kan cakɛda GDFOR fɛ walasa ka se k'a ka baarakɛla dɔw k'olu ka dɔnniw kangurunya o kun cɛra ka bɛn jumadon ma nin kɛnɛ in y'a sigi ko 16nan de ye GDFOR cakɛda fɛ an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. Direction nationale des eaux et forêts ani GDFOR n'o ye programme de gestion décentralisée des forêts olu ye kalan boloda kalan min n'a ye tali kɛ kɛnyɛrɛ ye ani jamana ka cɛkɛdaw u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw o siraw bɛ se ka sabati cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ka sabu kɛ baara caman bɛ yen fasojɔ baaraw la jamana dilan baaraw la fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ka baaraw sabati n'o ye ressources ye kɛrɛnkɛrɛnnɛma a musakaw o tɛ labɔli kɛ jamana bolo cogo min jamana ni kɛnyɛrɛyew bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o baaraw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛtaga ka se ka sabati ni kalan in o kɔni bolodala GDFOR n'a baarakɛɲɔgɔnw fɛ nin hukumu na walasa ka bilasiraliw kɛ k'o fɛɛrɛ n'o dabaliw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Kalan ye tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ État n'o ye gouvernement baarakɛlaw ye ani collectivité territoriale minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ cercle don commune don région don u ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka baara kɛ kungo lakana ni yirituru baaraw la ka se ka o kɛ nafa ye ka se citoyenw ma donc olu bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'u ka nafolow fara ɲɔgɔn kan k'u ka hakilina baaraw fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sigiyɔrɔ lakana ni lakananen ɲuman sɔrɔ ka yɔrɔ sɔrɔ hadamadenw bɛ se ka taa u ɲinakili yɔrɔ min na u bɛ se ka taa ɲinɛ diɲɛ kogo gɛlɛnw ka yɔrɔ min na parkiw b'o la jardin botaniquew b'o la yiri sumaw b'o la kungo kɔnɔnaw b'o la mɔgɔ bɛ se ka taa écotourisme kɛ yɔrɔ min na ka t'i yɛrɛ ni lafiya tile dama dama donc ka se ka baara kɛ o foresterie baara kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ hali dɔgɔkow ni charbon ko minnu bɛ Bamakɔ la dɔw bɛ se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ dɔw dilan ka yiriw turu yiri minnu bɛ exploiter o hukumu kɔnɔna na fɛn caman de bɛ yen nɔ kungo kɔnɔna yiri suru baara la min bɛ se ka kɛ ni privéw ye donc an bɛ ka hakili jagabɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ o la olu baarakɛɲɔgɔnyaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. minnu garijɛgɛla ni kalan in na u y'a yira k'a fɔ kalan in kɔni kɛra sababu ɲuman ye u ma u ye faamuyaliw caman sɔrɔ a la wa n'u seginna ka taa so hakilina falen minnu sɔrɔla u bɛ t'o kɛ soma sama ye. Ni formation min fɛngɛlen filɛ nin ye donc n'a ɲɛsinnen bɛ k'a fɔ ko un moment donné gouvernement bɛ a ka baara a yɛrɛ ka baara kɔnɔna la a bɛ se k'o baara dɔ kalifa kɛnyɛrɛyew la n'an kama partenariat public privé donc ni formation nin y'an permettre ka fɛn caman faamuya kɔnɔ bawo a y'a yira k'a fɔ min jɔyɔrɔ ye nin partenariat in kɔnɔ État jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye privé fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye ani an fila fana n'aw bɛ jɛ baara o baara n'a bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya bɛ na kɔnɔ ni gɛlɛyaw nana kɔnɔna la o gɛlɛyaw kan ka se ka furakɛ cogo min na donc formation in fana ye da sɛbɛn k'o fɔ ye filanan fana kɛra min ye c'est que sariya kura talen b'a la de nin hukumu kɔnɔ o sariya in n'an b'a fɔ ma ko 061 du 30 décembre 2016 donc a y'o sariya fɛsɛfɛsɛ k'o fɛngɛ donc an mun nana kɛra sababu ye walasa an ka se ka sariya fɛngɛ k'a yira n'aw bɛ baara kɛ walasa an bɛ se ka to sariya kɔnɔ cogo min na. Direction nationale des eaux et forêts ɲɛmaa u ka lasigiden o tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ n'i ko fasojɔ baara jamana kelen tɛ se ka bɛɛ lajɛlen kɛ fo jamanadenw wɛrɛw fɛnɛ ala ye garijɛgɛ nɔgɔya minnu ye sira wɛrɛw kan min tɛ gouvernement sira ye u k'u bolo don k'u sen don u ye nin kalanbulon in sigi o hukumu kɔnɔna na ka se ka hakilina falenw kɛ. Laɲini min tun b'an fɛ o de ye d'abord an ka maa wele maa minnu faamuyalen don maa faamuyalenw an ka cakɛda dɔw la jamana kɔnɔ i n'a fɔ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw o b'an cɛla yan i n'a fɔ an ka député bulon maw i n'a fɔ an ka conseil économique maw an bɛɛ de filɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ nin tile duuru in kɔnɔ k'an hakili jagabɔ parce que n'i ko kungo ninnu bɛɛ de don ni kungo in ma lakana ni si tɛ yen an filɛ ka nin cakɛda fɛn o fɔ kungo tɔ min b'an bolo n'a ma lakana sɛnɛ ɲuman tɛ yen n'a ma laban bagan dumuni ɲuman tɛ yen n'a ma laban mɔni tɛ kɛ parce que ni ji tɛ yen jiri bɛ jiri de bolo ni jiri tɛ yen nɔ mɔnikɛyɔrɔ tɛ sɔrɔ
donc o de y'a to an y'u bɛɛ wele ka na an ka sigi kɛnɛ kelen kan an ka hakili jagabɔ. GD4 ni y'a ka kalanso sigi ko 16 ye n'o ye formation des agents du développement rural ye tile 5 kɔnɔna na a kɛra sababu ye hakilina falenw sɔrɔla bilasiraliw caman sɔrɔla. Cakɛda Grupo Elephant Vert a y'a ka baara bolodalenw nun don ni kalanbulon dɔ baara sigili sen kan walasa ka se k'a ka baarakɛla dɔw k'olu ka dɔnniw kankurunya ka ɲɛsin sɛnɛ nɔgɔ u labaara cogo ɲuman ma walasa sɛnɛ bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na ani kuntagalajan kɔnɔna na an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. San o san Elephant Vert ni ale ye jɛkulu ye u bɛ ladala ɲɔgɔn ye ba dɔ sigi sen kan min sen fɛ u b'u hakili jakabɔ u ka baara kelenw kan ka tila ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ gɛlɛyaw la. Ni lancement in kun nin ye laadala baara de ye Elephant Vert bolo i komi n y'a fɔ sisan nɔ n ka présentation kɔnɔna na n ko ne ye Elephant Vert ɲɛmɔgɔ ye. Elephant Vert dun ye cakɛda de ye cakɛda min sigilen don Mali kɔnɔ yan nɔ a nana sigi yan depuis san 2012 la san 2012 a nana sigi yan nɔ ka baara bolo damadɔ sigi sen kan a ye baara bolo minnu sigi sen kan a ye farafin nɔgɔ o usine na ma sigi Mali kɔnɔ yan nɔ o usine sigilen don Segu o usine min bɛ sigilen Segu o bɛ nɔgɔ farafin nɔgɔ produit n'o ye farafin nɔgɔ produit farafin nɔgɔ min bɛ se ka utiliser an ka sɛnɛkɛfɛn bɛɛ lajɛlen o fana kɔfɛ tuguni baarakɛda fana bɛ Elephant Vert bolo min ye bilalen bɛ sɛnɛkɛlaw ladili kama fɛn o fɛn ye ka dɛmɛ don sɛnɛkɛlaw ma u ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na donc san o san laada la yanni samiya bɛ se samiya labɛnni ɲɛbila baaraw la anw bɛ kalan dɔw boloda an bɛ kalan minnu boloda o kun ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an n'an baarakɛ ɲɔgɔnw ani sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ɲɔgɔnw an n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi kɛnɛ kelen kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka kunnafoni di kɛ ɲɔgɔn ma baara minnu kɛra san tɛmɛnen kɔnɔna la olu ye jaabi minnu di ani an ka produits bɛ se ka utiliser cogoya min na farafin nɔgɔ minnu b'an bolo biostimulant minnu b'an bolo n'a bɛ fɔ a ma ko vitamine N n'ale bɛ liliw kɔkɔrɔ don cogoya min na hali ni ja kɛra i bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogoya min na wa tangalan minnu fana bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn minnu bɛna tiɲɛni don mɔgɔw ka sɛnɛkɛfɛnw na ni ale si n filɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ nin ye produit chimique tɛ nin si la nin bɛɛ ye biolama de ye hɔrɔn de ye nin bɛɛ ye u bɛ sɛnɛfɛn minnu wele kɛfɛn minnu wele ko kɛfɛn hɔrɔnw olu de bɛ a la. Sigili in baara dayɛlɛ hukumu kɔnɔ cakɛda in maa ɲɛma a ye san tɛmɛnen baaraw a ye olu fɛsɛfɛsɛ minnu jate minɛlen don k'u ɲɛna kosɛbɛ. Nisɔndiya caman bɛ an ka baara in kɔnɔna na parce que an bɛna la baara daminɛ yan tumana min na mɔgɔw y'a fɔ ko ni an nana ka na farafinnɔgɔ sigi ko mɔgɔ caman tɛ yen nɔ minnu bɛ farafinnɔgɔ baara kɛ ni farafinnɔgɔ ye olu kun ɲinana k'a dɔn k'a fɔ ko anw mɔkɛw ni olu fana dara minnu an'an bɛnbakɛw tun tɛ engrais chimique utiliser olu tun bɛ farafinnɔgɔ de utiliser. Elephant Vert yɛrɛ ka ca bɛnnen bɛ fɛn o fɛn ye suman na kɛ fɛn ye min ye nɔgɔ ye k'a ta farafinnɔgɔ ni dɔw b'a fɔ a ma ko engrais k'a ta farafinnɔgɔ la mais farafinnɔgɔ engrais min don produit chimique t'a la a bɛ fɔ a ma ko n'i bɛ fɛ ka sɛnɛ hɔrɔn kɛ n'o ye sɛnɛ bio ye ou bien n'i ye mɔgɔ min tɛ fɛ ka sɛnɛ bio kɛ n'i bɛ fɛ ka fanga di i ka dugukolo ma o ye biofertilisant ye donc o gamme belebeleba kelen bɛ fila b'an bolo n'an b'a fɔ o ma ko amendement organique ani engrais organique n'o ye Organova o ni Fertinova ye. Ɲɔgɔnnajɛrɛ min ye Segu o ye mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka taa fana u ka taa ye k'a fɔ baara in bɛ kɛ cogoya min. Nin sigili n'a kun bɛ tali kɛ hakili falenfalenw na n'a dayɛlɛnna bi sɔgɔmada in na a na kɛ wagati ye yaasa ka hakili jakabɔ kɛ an ka sɛnɛfɛnw olu yiriwali binakun kan ni a kun bɛ taa cɛ Segu nin kalo in tile 13. Pelengana commune rural olu garijɛgɛ donna sefa wari miliyɔn 30 la min sɔrɔla ka sanga ni ɲɔgɔndan dɔ ye o kadara kɔnɔna na Pelengana maire muso a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka waleɲuman foli bila a ka commune kɔnɔdenw na an ka jɛ an ko sɔrɔlenw lajɛ. Pelengana ye commune rural ye min bɛ Segu mara fɛ n'a a population jate minɛlen bɛ maa 50 fo ka se maa 60 a n'a nɔnkafɛn ma wa a jate minɛlen don bi commune min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye ka sabu kɛ a maire muso n'o ye madame Jabate Man Bamba ye ale ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin a ka commune ma. Bi kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min n'anw nana ka na Pelengana commune ye concours min kɛ n'o ye concours de transparence n'a bɛ fɔ o ma ko tilelenya concours
pelengana commune kɛra filanan ye o concours na pelengana kɛra filanan ye pelengana ne ye pelengana maire mais n bɛ bonya segi pelengana commune kɔnɔdenw ma commune kɔnɔden jumɛnw dugutigiw denmisɛnninw musow surtout pelengana personnel min ye secrétaire général n'a ka mɔgɔw an bɛ foli k'u ye an ka nin baara bɛɛ lajɛlen depuis ne kɛra maire ye dɛmɛbaga jɛkulu belebeleba n'a bɛ fɔ ma Padre GIZ an ka nin concours in baara bɛɛ tun bɛ bolo olu ka programme kan u ye programme min di anw ma ni anw sɔnna k'o programme baara kɛ concours baara bɛɛ tun bɛ bolo kan o de la concours fɔra don min na anw ma siran pelengana kɔnɔ yan parce que u ye fɛn o fɛn ɲini anw y'a sɔrɔ anw tun b'a bɛɛ kɛ u ka laɲiniw bɛɛ bannen kɔ anw y'a jira k'a fɔ fana pelengana commune kɔnɔ hali san tilennenya kelen de bɛ yen. Mairie ɲɛmaaw ka fɔ la pelengana commune gɛlɛya ani degun minnu b'a kan o dɔ bɛ tali kɛ impôt ani taxes sarabaliya la commune den dɔw fɛ n'o yɛrɛ kɛlen bɛ ka dankari a ka ɲɛta la. Fɛn o fɛn ye musaka ko ye a ma nɔgɔ ni ko wari bɔ yɔrɔ yɔrɔ gɛlɛya bɛ yen donc pelengana commune na an y'an sigi k'a lajɛ k'a fɔ ani Segu tuguma ɲɔgɔn na Segu dun ye commune urbaine ye wa an ye commune rurale ye donc an ka sɔrɔli a ma nɔgɔ dɔɔni mɔgɔw t'a faamuya donc o hukumu kɔnɔ an y'a jɛkulu dɔ sigi sen kan n'an ko a ma cadre de concertation o cadre kɔrɔ ye mun ye maa maa da bɛ commune yiriwa kuma na ka fara administration kan kalo 3 an bɛ sigi an bɛ hakili jagabɔ sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min mɔgɔw fɛ. Lajɛrɛ in n'a kun tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka kɔmasegi kɛ sigidaladenw ye jɔnjɔn min sɔrɔla mairie fɛ n'o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 30 la min dira pelengana mairie ma ani don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ ka ɲɛsin fasodenɲumanya waleyaw timɛli ma n'an b'a wele ko journée citoyenne ni pelengana mairie b'a labɛn san o san yaasa ka sigidaladenw k'u hakili la min fasodenɲumanya waleyaw baarali la. Nisɔndiya se ka fa ka bɔ n'a fɔra ko pelengana maire de y'an ka pelengana maire ye muso ye donc ni ye kunna wolo ko de y'anw pelengana musow fɛ i y'a mɛn nin diyara n ye a bonyana n ma pelengana ye prix sɔrɔ vraiment a diyara ne ye ne kɔni nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ bon ne bɛ min fɔ musolakaw ye muso ka wuli k'u cɛsiri ni welewele bilal'u ma u ka na an ka jɛ an ka réunion kɛ n'i ma na ni min fɔra ko i tɛ se k'o dɔn donc n'i nana ni fɛn min kɛra ɲɛna i bɛ se k'i dɔ fɔ o ko la i y'a ye ne kɔni bɛ foli k'u ye ni kɔni diyara ne ye ne bɛ pelengana maire bɛɛ fo ka dugutigiw bɛɛ fo a n'a conseillers a n'a musokuntigiw bɛɛ a n'a alimamina teritigiw ne b'u bɛɛ fo ni kɔni vraiment nin diyara ne yɛrɛ de ye. Seere min b'an bolo jɔnjɔn in sɔrɔli yɛrɛ n bɛ foli kɛ ka barikada kɛ sababu min y'a to mairie y'a sɔrɔ ala k'an dɛmɛ a sababu ka yiriwa dɛmɛbaa jɛkulu minnu kɛra sababu ye n bɛ foli kɛ o la ka barikada kɛ o la ka mairie yɛrɛ fo k'a ka conseillers fo ka foli sɛmɛ commune dugutigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen la a n'a conseillers. Anw ka tilennenya y'a to anw ye nin sɔrɔ o de ka ɲi mais n'u y'a kɛ maire kelen kungo ye a man ɲi maire kungo tɛ fiyewu pelengana bɛɛ ka bɛn ɲɔgɔnya an ka ko to ɲɔgɔn taara le nana nin ye n'a ka di maire ye ni commune kɔnɔ denw ko k'u tɛ na maire bɛ se ka mun kɛ ni maire ye dugutigiw wele n'u ma sɔn ka na maire bɛ mun kɛ ni maire ko ko baarakɛlaw ka nin kɛ n'u ma sɔn ka kɛ maire bɛ mun kɛ fɔ bɛɛ le jɔyɔrɔ bɛ baara in na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɔnjɔn min ni pelengana mairie ka sabu kɛ a maire muso ye o ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ye u filɛ ka jɔnjɔn min sɔrɔ nin n'an b'a wele ko programme gouvernance locale et redevable bakuruba la PGLR n'ale ye programme kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ taa san 6 hakɛ la n'a bɛ kominiw denmisɛnninw musolakaw olu ka baara bolodalenw sɛmɛntiyali ko fɔ wa pelengana mairie a ɲɛmaaba n'o ye madame Jabate Mamu Bamba ye ka fara a ka conseillers kan ani pelengana cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔbakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin jɔnjɔn in sɔrɔli la wa u kalikan don k'u n'a a lasago ni ala sɔnna ma san nataw la walasa ka se k'a ka technicienw ka dɔnniw kanguruya hali bi u ka baaraw ɲɛdɔn ani a faamuyacogo ɲuman baaraw la Sherifla Jabaraniso ɲɛmayaso commission de gestion a ye tile 3 kalanbulu dɔ sigi sen kan u kama kalanbulu in a waleyaw nisɔndiya caman de sɔrɔla la an baarakɛɲɔgɔnw bolo an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu ɲamada. Tile 3 kalan in kɔnɔna tiɲɛ yɛrɛ la an ye explication u ye explication fɛn fɛn d'an ma an y'a bɛɛ lajɛlen faamu bon ka d'a kan an bɛ baara kɛ minɛn caman na an kun t'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen dɔn mais tile 3 formation in kɛra sababu ye k'a dɔn an y'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara kɛ minɛn fɛn fɛn na an b'u bɛɛ ka baaraw dɔn
n'an ye image bila image bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ka bɔ yɔrɔ minnu na ka taa fo ka taga se satellite ma et puis n'a sera satellite la u b'a bila ka na cogoya min na ni client b'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra an ɲɛna donc an y'o bɛɛ lajɛlen faamu bon an ye baara kɛ fɛn caman wɛrɛ la mun ti olu ye ni u y'o ɲɛfɔ an ɲɛna vraiment an kɔni an nisɔndiyara formation na kosɛbɛ kosɛbɛ an ye dɔnni caman sɔrɔ an kun tɛ minnu dɔn. Donc an kɔni an nimisi wasara parce que an ye formateur ka kumaw mɛn minnu fana formé la an y'olu fana ka kuma lamɛn u bɛɛ ko k'a fɔ formation ni a kun kan ka kɛ sabula u y'a ɲɛti ye donc ni ala sɔnna u fana b'u cɛsiri pour que don n'a nataw la télé ni an bɛ fɛ ka san sɔrɔ cogoya min na a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na donc an bɛ se ka ladilikan min d'u ma o de ye hali bi u k'u cɛsiri sabula télé Cherif la an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usmane Marena Aidara a y'a sigi de pour que Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ ka se ka lafiya donc an ka se ka t'o sira fɛ ni ala sɔnna an fana bɛ ala deli an ka t'o sen de fɛ pour que maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogoya min na. An nisɔndiyara ka sababu kɛ an y'a ye k'a fɔ wasa kɛra fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ parce que o de ka gɛlɛn kosɛbɛ formation ye dɔnniya min b'i bolo k'a di e min bɛ dɔnniya di i b'a di minnu ma n'u m'a lamɛn ni sɛbɛ ye e t'i nisɔndiya bon minnu fana bɛ yen n'olu fana sigilen bɛ ko an ka kan ka dɔnniya sɔrɔ n'u y'a ye k'a fɔ mun bɛ dɔnniya di o fana ka niveau ma se yɔrɔ dɔ la bon olu fana tɛ nisɔndiya mais an y'a sɔrɔ fan fila si fɛ nisɔngoya tɛ yen fan fila bɛɛ fɛ satisfaction de bɛ yen n'o ye bɛɛ wasara formateur ko a nisɔndiyara ni mɔgɔ minnu formera a fɛ ka sababu kɛ o ye a lamɛn ni basigi ye minnu fana ye formation in sɔrɔ olu fana y'a jira k'a fɔ u wasara ka d'a kan mun y'u former a b'a ka baara dɔn donc o de tun ka gɛlɛn kosɛbɛ o la an bɛ formation minnu y'a initier ka nin hakilina in ta ka sigi sen kan an b'u fo ka télé baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo minnu fana ye formation suivi kɛ ka u bɛɛ lajɛlen fo formateur yɛrɛ fana k'a fɔ nin y'a siɲɛ filanan ye a bɛ na an ka télé la donc mɔgɔ don vraiment a b'a ka baara dɔn o la an kɔni an bɛ dugawu de kɛ toujours télé ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka ɲɛtagaw di an bɛ min kɔnɔ télé in na an b'a ɲini ala fɛ halisa bilen ala ka fɛn di an ma mun ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan ala ka kira kanu kosɔn salala muhamad. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔna na kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni ala sɔnna ma.